an bɛ alhamdulillah ka kɛnɛ kosɛbɛ bon an bɛ ala tanto tɔɔrɔ t'i la ça va jamana bɛ di bon jamana alhamdulillah dugu jɛra kokura ye ayiwa an se ye mun ye an b'ala k'o kɛ tubarikala walasa a bɛ se ka jɔ cogo min an bɛɛ ye ala ka jɔ amina ka jɔ a sen ɲuman kan amina yarabi Suleiman Kulubali ne ko dɔnnaw ko su ko o ko dibi di o do ko bolo ma fili dama ko cɛ tiɲɛ yɛrɛ la bamanankan don nka ne b'a résumé ka kɛ mun ye an bɛ kuma de la kuma kɛra cogo o cogo n'i bɛ kuma i bɛ jateminɛ k'a la n'i bɛ kuma i mana kuma cogo o cogo a b'a bamananw b'a fɔ cogo maa tɛ fili ni yɔrɔ kuma ma dɛ o ye yɔrɔ ye su kɔni kora cogo o cogo baro tɛ fili d'a ma kelen su kora cogo o cogo ji bɛ bɔ kɔlɔn na ji bɔ kɔlɔn na siga t'a la ko mɔgɔ si tɛ ko jantigɛ ni mi ko filɛ siɲɛ kelen kam kɛ maa si tɛ ko jantigɛ ni mi ko filɛ siɲɛ kelen i ka fari sɔn wɛrɛ cogo di e ka fari cogo di i ka fari sɔn wɛrɛ pati pati cogo di ka kɔjan tigɛ k'i mi kɔsin siɲɛ kelen a bila i b'a lajɛ n'a sɔrɔ i ye mun kɛ n'a sɔrɔ i ye caman de kɛ mun b'i ɲɛ o de ka ca wa mun b'i kɔ o de ka ca i b'i kɔsi ka jateminɛ kɔni k'a la a siga t'a la diɲɛlatigɛ y'o ye o de y'o fɔra diɲɛ ko ye jate o ye kɔlɔsili don voilà n b'a kun jɛ ni mun ye ko n'i y'a mɛn galama a ko ko don sinon a bɛ kɛ filen fitinin n'a bɛ kɛ filen fitinin o de b'o différence ka bɔ ɲɔgɔn na o b'o différence galama mun n'a ko ko don e m'o de faamu non mais kun yɛrɛ de y'a nafama yɔrɔ ye parce que n'i ye filen ta filen korilen bɛ cogo min galama fana daminɛ korilen bɛ o cogo la mais n'i ye kun in kari ka bɔ a la a bɛ kɛ filen fitinin o a bɛ tɔgɔ wɛrɛ de bɛ fɔ a ma o ye o t'i n'a fɔ maa minnu i finen don i bɛ taa produit kɛ k'i kɛ couleur wɛrɛ an t'a fɔ ma ko caco wa i ma kɛ sugu wɛrɛ wa o don a bilɛ ko n'i y'a mɛn galama dɔrɔn a ku ko don a ku ko don siga t'a la o de b'a k'a yɛrɛ ye n'o tɛ tɔgɔ wɛrɛ bɛ fɔ a ma ayiwa bisimila n ba naamu a bilɛ bi ye alamisa ye avril kalo tile 18 naamu san 2024 tubarikala gafo bɛ yan caman Bamako wula an dun bɛ sɔgɔmada la dɛ soir de Bamako wula ma se fɔlɔ an bɛ t'i yɛrɛ ɲuman cousin fɛ yen n'u ye pays dɔgɔ na a bila ko ɲɔgɔnlajɛrɛ belebeleba kɛra an b'a fɔ min ye an ka ɲɛmɔgɔ fɛ walasa cogoya minnu na lakanabaliya bɛ dɔgɔnɔdugu la nin waati in na a bila fɛɛrɛ u bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ la pour que dɔgɔnɔdugu bɛ se ka lafiya cogo min n'a ka jan ye camancɛ yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min o siratigɛw la ɲɔgɔnɲɔgɔn balalenba kɛra min ye ɲɛmɔgɔ fɛ walasa u bɛ fɛɛrɛ ɲini la cogoya min na Bamakɔ yan an b'a fɔ min ye Musa Mara ale ko k'a bɛ wele bila an ka marabaaw ma a bila k'u ka dɔɔni fara u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan cogoya minnu na an b'a fɔ maa minnu bɛ yen bi n'o ye opérateur économique n'o ye julabaw ye n'o ye commerçant baw ye olu bɛ se k'u ka hakɛ min bɛ yen u bɛ se ka sara cogo min na ko ɲɛmɔgɔw ka effort dɔɔni kɛ ka taa o sira fɛ a bila jɛkulu min kun sigilen bɛ n'u k'a ma coordination de l'appel du 20 février a bila a cira gouvernement olu y'a ci ka kɛnɛ ka fɔ k'u ka baara caman taabolo bɛ ta ka kɛ mun ye furuku ye mun ye jamana yɛrɛ kɔnɔna la k'a caman bɛ na ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na ye k'o kama u y'a ci a bila an b'a fɔ mun bɛ tali kɛ dialogue intermalien n'o ye kumaɲɔgɔnya ye maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mun ye a ko minnu kuncɛra n'o ye phase communale minnu kuncɛra kuma bakuruba mun yera a kɔnɔ k'o de ye k'a fɔ mun ye furancɛla fanga ko dɔ ka fara kan ko k'a daminɛ kalo 6 ko fo ka taa se san 10 ma o siratigɛw la sɛbɛnnikɛla ko k'ale ye faamuyali sɔrɔ k'a fɔ mun ye nin dialogue in k'a kun ye mun ye ko a kun yɛrɛ dɔnna k'a kun yɛrɛ dɔnna an ka gouvernement ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale an b'a fɔ Kidal sibaw olu bisimila a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye Mali bɛnnen don hali bi sisan an bɛ bɛn kɔnɔna la ko a sababu dɔ fana ye ko Touaregiw fana jɔyɔrɔ b'a la an ka chef d'état-major général des armées a bila ni ye olu kɔni ye force kura dɔ sigi sen kan n'an k'a ma ko FIRA
o de force d'intervention rapide des armées no force kurain no ko ya alla bangi mi anga finitigilakaw olu ka kulu o konnala kulu kurado mo bina wulika jo usabati jona tuga mununa ni gelaw nana u ka se ka baro sigi sen kan cogo min l'indicateur de renouveau ale kodi indicateur de renouveau ni ale kumana abla ko mi bankas mara konnala ama fo mi transport ne bisi ko lu kon chama kon imdena mi jatiga wale ke ba fe no kama force vive maw lu kon ayra ka fo ko ni wuli ka jo make nge mi nyamo ko fe abla ko ta mi désobéissance civile ko bo brobla 5 ans lo nyafi tugamuna ama fo parti politique lu ka chaw lu kon ni len ko fe mi sinas faso here ni anyama sumana saku ale ko kale be wele bla bela jelema ni watin ko nala ko mi politiko ko abora stram fa no démocratie wati wi ko mo kana nyina wolu baran ko mi rassemblement pour le Mali RPM able ko ma chama be mundu wala sebe uka parti konala ka kene ka foku utina usetina ye kwanya wa sikne be mbala wera dama no che nango mako dialogue intermalien able nam kene ko ta fanfela la anga docteur so chama be bi ni watin konala ko gele abatale no ka nyeshu ma ka keni kuranko gele le challenger alek mana mana mam ko fana Musa Mara ko anga jele yake nami marché odi krengando marché public yi ko ka ke jeleya no ma ko transparence ko ka be autorité wole ko ka baraka kata o fanfela la tuga mununa al sika nyena bo mi idem able no énergie du Mali SI pour que ka sika gele ka chama boala on est watin kondala ko uni soni dep no Niger énergie fana ku bulu de ñomo ka tugumna Mali fana be se ka deme ka courant ko gele ka se ka banga jamana konna la tugamuna mouvement tabale able kulu be proposition ke o de ko alternative wore ka ñini fere wore ka ñini muti suspension ni parti politique ma o luta fanfela suspension lu kuna jara so do du sudare Zire Abdou ako frontière la fanga abala ka mara cogo mina seben kala ko mon colonel ko balater ko ka ballon da duguma pour ne pas dribbler soi-même voilà ko ka tan o chugala bien ka srambe bo bankas bajangara able ko karu koni lajora ana kono fon ka be na jeden guluma kelengele ko ma kelen fana ko kono tunnel ni wati na karjo en kele ko sababu yi c'est fa ou tarnaide ni mesoro na yede able jiko mi daka gun sanfɛ segu mara la mi CICR olu bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na pour que segu bɛ se ka ji sanuma sɔrɔ cogoya min na sanga o golda a m'a fɔ chef de village able o y'ale bɔnɛ ani na amina l'essor faso ka fasiri ale kumana ko kuma ɲɔgɔnya min bɛ maliyɛn an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ko a daminɛ cogo ɲɛna ko kama sɔrɔ ko n'i ye jateminɛ k'a la i n'a fɔ sɛbɛkɛla b'a fɔ cogoya minnu na ko maaw nana ka kuma fɔ kuma min b'u jɔrɔna ko la kuma y'u miirina ko ye kuma min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana jɔ ko baro kɛra n'o ye phase communale ye a daminɛ na avril kalo tile 13 ka kuncɛ a tile 15 la ko maaw kɔni mobilisera kosɛbɛ maaw bɔra ci yɔrɔ caman na maaw ye hakilina caman fana di a ko kan n'o ye thématique minnu kun talen don n'o ye bolofara 5 min kun bɛ yen hakilinaw kɔni dira o ko kan kosɛbɛ bilɛ Musa Touré ale kumana ka kɛ ni waati yɛlɛma ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ funteni waati ko ye a ko a tɛna mɛn bilen ko an bɛna an ka san fɔlɔ ko an bɛna olu sɔrɔ min ye an ka jamana kɔnɔ abilɛ an b'a kuncɛ ni l'indépendant ye indépendant ale kumana yɔrɔ min na parti politique mɔgɔ olu ka baara olu ɲɔngirili la M5 RFP olu ko u y'a ye gafe minnu bɔra k'i prennent acte walasa k'u bɛ partiw bɛɛ wele parti politique do ɲɛmɔgɔ do k'u ka kuma ɲɔgɔnya sigi sen kan u ka kuma ɲɔgɔn fɛ pour que fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya minnu na
an b'a fɔ min ye marché financier labɛn donc Mali sera ka miliyari 20 kunungo u y'o kɔni sera k'o fara ɲɔgɔn kan donc miliyari 5 donc o ye banque malienne o na kɛ olu niyɔrɔ sara ye bololasama voilà bololasama ye o cogoya la naam Souleymane Koulibaly auditeur de Flyer message cinéma sisan ko Mamadou Mbotu ko lycée ba togol la fe bugu ouais Foussine Traoré Estra ale yɛrɛ fana ye bataki la sama ko Mamadou Mbotu ko do kɛra ko lycée ba togol la fe bugu lycée Mamadou Mbotu c'est vrai maintenant tora Cukari ça Cukari voilà mais an bɛ Cukari ni ta niveau là voilà nan fen Mamadou Mbotu voilà lycée ba le togola la fe bugu maintenant ba fe ko mun faraka ni mɔgɔ mun fɔra ko qu'il faut les réhabiliter mɔgɔ naani b'u la hali bi u su bɛ yɔrɔ min na ma ye hali bi 91 gangan ayi les 91 a été ni c'est ko ka mun réhabiliter dans l'histoire parce que c'est politiquement que eux ils ont été touchés. Oh ben 91 gangan yo maintenant en 1980 Cabral bina tunu waati min na Asro Moussa de fangana 1980 Moussa de fangana donc ale minene u tarana Kampala la ka torturer ale saru bolo u ya su dogo ka do élève ko ma son gadi hali bi am biro min ngo sikaba a su donner yoro min na sikaba ben après Cabral ta connaît je pense que madame ben tout le monde est nani dans le dossier connaît lui quand même on dit il a été assassiné bien maintenant mo sababu la o kara mo rubat lede la yeah John oui Hamadou Ndiko filda bo soko ani Maraba Kassim Touré ulu saba ulu minene mo ruba ka wati la uyu kiri uko butana ye koron fe kidal a foro ke ulu tato ko bambanji ambiskad ke usara me shuma ya halibi ulu fana shuma ya halibi ambioro min ana ala ko nyedo kadi ni to di no ni mo bo marka no ni wala ko nyedo ni kadi ni to ay Cabral tanye ko nyere kaddo o nyeko don kadi ni halibi alo kan ni jukuri mawnu taro me ulu be balola o sisa mala lu be balola ma ko iza donc ulu fana ko ambiskad ko ni ambiskad do tinyedo aywa ufuro irana fura fana waye ugoni donc o man nani funa sera be jenna ke mo man nani fo mbiro mi no fure kono me ça fait partie de l'histoire ala ka hereka ana ala ka hereka non c'est l'histoire il faut raconter non il faut raconter mais ni kokoni il faut une enquête bon anani na Modibo Keita mumuni karaka watila ale fana sara chogomina halibi ya nyemado président re parce que kato jikoni para kaso parce que ale tumbe fena tawdene d'après Moussa Dadeko ko ale a wela ko kanana e bamako ya ko ale tumba fe kabla bon on m'a ben comme o watini fangata ale kelembo ma ben toma donc ale ko ale Modibo nana domina ale kanga Modibo bla o chimina Modibo ko ma Modibo fatrodo bon ni histoire fo to ka cada dan na sa Moussa Daye mu ko defo or mangam histoire fo li akuma ka ca voilà akuma ka ca ay nebi Moussa Tare mine parce que lui il était acteur karaka watil ale ko ka be fa nanay ay ko nanay ko Modibo tumbe kidal ako kanana Bamako utana Kampala ko ale aya photo e ka abna Modibo bla o ma bento ma ale côté ale tinyama ko nana foray que Modibo Sara ako jonde aye ko ma labamu yaye o e chokore ay ndik ma de ne afamu chekoro Sara Modibo Sara Moussa Sara abana anga il faut en tirer ça c'est fini et anad parce que ni ka gele quoi on va voir les jeunes générations moi j'ai compris parce que avec comment me réhabiliter les ko kuma bon ala ni ko vitani nyenyi ni wati il faut trouver les circonstances exactement mais ça c'est des prévenants ma fiene ni CP wuli mandala ni kirinu jabi soro de ni enquête nu na kuma no donc na fora munu ka yebita ma fo garzan parce que ko le ba koro non ko kon ba koro parce que Moussa à l'époque président c'est vrai beba do fangam kumbala mais fil de bota kelen do tumbe yana kasa blo sama ka ko ils ont été exécutés à enterrés au nord du Mali bon à les côtés ku yufa kakla ku sudui bo sudu nambi question voilà bien
Si ça m'a to Bakary Bol. Bakary ba ni ne kana fon. Bita mo nyongriya. Kana ba kambenga ma. Ma ga ni ko aka barado yo. Era fana ka barado. Ne ka barado ma so aka barado. Non, ebe famunu fala ni ngiba nyini ne. Venir ces flashs d'information, le gouvernement dissout la coordination des organisations de l'appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali. Le ministre d'État, ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation a informé hier le Conseil des ministres de la dissolution de l'association coordination des organisations de l'appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali. Selon le document, la coordination des organisations de l'appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali s'illustre en permanence par des agissements ostentatoires de nature donc à troubler l'ordre public, à porter atteinte à la souveraineté de l'État et à l'unité nationale. Sur un autre plan, gestion des opérations liées à la Biennale artistique et culturelle 2023, le vérificateur général dénonce des irrégularités financières s'élevant à 163 470 793 francs CFA au pôle économique. Les membres des deux commissions de réception provisoire et le représentant du contrôle financier de Mopti ont réceptionné sans réserve des marchés non entièrement exécutés. Sport football, le championnat national, 22e journée, match en retard. Hier, au stade Mamadou Konaté, le stade malien de Bamako a battu les Binga FC 3-2 en seconde heure. L'US Kita est tombé face à l'association sportive de Korofina à 0-1 à l'issue de cette 22e journée de la Ligue 1 Orange. Les trois premières places sont occupées respectivement par le Joliba Athletic Club de Bamako avec 48 points, devant la AS Real qui a 40 points, le Stade Malien 3e avec 38 points, un match de moins. Au bas du tableau, à la 13e place, nous allons retrouver l'AS Police avec 23 points, l'US Kita 19 points, et puis Kouro 19 points également. Et au bas du tableau, à la 16e place, nous allons retrouver le Black Star de Badalaboku avec 15 points. En Europe, c'est la Ligue des Champions, les quarts de finale terminés. Nous connaissons désormais le programme des demi-finales de la Ligue des Champions. Tomber du FC Barcelone, le Paris Saint-Germain se déplacera à Dortmund. Ce sera le 1er mai prochain, le mercredi, avant donc de recevoir les Allemands le mardi suivant. Ce sera le 7 mai au Parc des Princes à Paris. De son côté, le Bayern de Munich accueillera le Real Madrid. Ce sera le 30 avril avant d'aller en Espagne le mercredi 8 mai. Voilà donc des affiches alléchantes dans les Déc Abdoulaye. Donc on va dire tout simplement bonne chance donc aux uns aux autres. Et c'est la fin de ces flashs d'informations. Merci de l'avoir suivi. Ah oui, il y a aussi une émission alléchante qui va arriver. Elle s'appelle Tom Dollar. Son vrai nom c'est Mariam Sangré, la reine du rire. Elle va embellir et mettre le feu tout à l'heure sur les antennes. Alors installez-vous confortablement et soyez prêts, très bien assis. Au revoir.